D'accord. Alors, on me fait alors comment on a magagné région qui présentait Doni. Ne tɔgɔ ye Abdoulaye Dagnoko. Communément appelé commandant Mora, mais on b'a fait tout comme acteur connu. Il est trop charmant. Oui, c'est vrai. Maintenant, cité. Okay. Sinon, on l'a trouvé on a des rôles là. Oui, Abdoulaye Dagnoko. Abdoulaye Dagnoko. Même do au va mona. Voilà. Il reste que les meilleurs quartiers du Mana. Mais Bajalan 3 Kodabugo. Bajalan 3 Kodabugo, dans la commune 3, à Bamako. Au va mona. Côté Bachi. D'accord. Ngoro. Oui. Et redona cinéma kono chogodi. Me fait qu'il dado ala Doni. Oui. Bon, c'est ka jana. Ah oui, il damagala. C'est ka jana. Parce que nae kota me se ka fo dakane ne ka sirabo. D'accord. Ne ka formation woni kera carré kono na. OK. Kana semaine culturelle là. Ka do fo kana yere solo semaine culturelle na interquartier ou là. Intercommunal. Kana yere solo biennale troupe là. Pour représenter le district. Mais depuis à l'école. Depuis l'école là, on est chatrou bon. Nous la ma boble faut qu'on aille que un quartier formateur et bien nous c'est fait Canada commune stable d'encadrement. OK. Donc ni a taga la bi bon ne connaît nous sera auta ka continuité a kumene kuna nkanu fendo njan fendo mbake oh ne la continuer à ta dessin d'architecture bâtiment là. OK. Bon au diplôme technique ou sera après qu'à concours d'entrée à l'IPRFA de Katibou pour le cycle supérieur en général. D'accord. Et j'ai terminé cela aussi. Bon, ça, après tout ça, alhamdulillah, ala nanani acceptif ne nyaira nyona. OK. Ko jara o Adama Traoré na muso Fanta Koulibaly, ne ba wala ko nyolon Fanta. Donc nous les ba damne ñoo fait. Nga tati mais c'est que nga tati formation bare kera ou le fait non. D'accord. Du théâtre à la mise en scène. OK. Bon. Kanabo Serama ka tourner au Keno lui ka kla na yere sur maintenant Bogar Sylvain fait Brigo Film. OK. Pour ma formation de réalisateur, de scénariste. Donc yere sur le be kono to là. Sans chama. Yere ka troupe aussi. Troupe Walia avec Laïssa Naloma, tout. Donc on a préparé des numéros, j'ai écrit des séries qui ont été prises par des télés, on en a tout là. Il faut qu'on enseigne à la boîte créée, du coup production. Et on travaille, on est prestataire, film Kadorombi, Antibarak. D'accord. Alors, mamie dessin bâtiment que ça demande de chantier là. Na ñadon bala te fota chantier la ka voyager ka contrôler ke mo wi ani boîte ko no yoro ko no ma dessé Tiana barala Tiana ma dessé c'est ka dokaire fene oui c'est vrai ka tla ta hyper la ka bararo kala ko lu baraw fene ka foro ni fimo aménager mo wi ku ka barakala fene formé jiuni fourage ni fen donc barako dessé te mais ñala na ni fen kadine ouais ala ye nin ka nin jane a ka nɔgɔ ma nɔgɔ ma ne t'o dɔn ni n dakan b'a la ne kɔni tɛ n ba sira la bilen c'est ça ni n dakan ye min o yɛrɛ bɛ n sama ka taa ka sira kan bon n y'a yɛrɛ sɔrɔ cinéma de kɔnɔ bi parce que c'est après tout ça la n yɛrɛ y'a ɲini ka taa UIT la OK ka taa n ka formation de metteur en scène kɛ yen nɔ pour la licence tout donc et au CCF pour mes formations d'écriture renforcer mes formations. Parce que la foi était terrain bon. Foi était terrain bon. C'est ça. École était marocaine. Pour moi, quand même, ne jatimina al ni mo minana ne be film ke ou bien ne be fa théâtre ke mais chama ne mata école là ni tara école là na fa bari bola bari mo ka fo karsa e kan ibara kumino be ka fo e kan et puis era ba do ki kan ka so mo ma fi c'est vrai karsa kan il est talentueux a domo wonya be fano lala ouais parce que chamanta est inné naturellement à benaula
mais a kan ya man e to don mi ya kala o bo don o kama ne b'a fɔ ngi kɛra togo togo i karamɔgɔ ye c'est vrai parce que o de kɛra mɔgɔ ye min y'a ban diɲɛ fɛn bɛɛ la k'a ban kalan bɛɛ ma k'a ɲɛsin ne ma k'a bɛ ne kɛ wa ale bɛ kɛ fɛn ye nin ne la donc o ye fɛn dɔ kalan c'est vrai kalan ka ɲi fɛn bɛɛ la n'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ ten tila ka taa fɛn dɔw ɲɛɲini c'est ça voilà o faamuna o b'a yira ko commandant Makan dannen tɛ cinéma bɔ dɔrɔn ma i bɛ cinéma sɛbɛn fana kɛ awɔ n bɛ cinéma sɛbɛn kɛ d'accord n bɛ cinéma sɛbɛn kɛ n bɛ long métrage sɛbɛn court métrage série n b'a sɛbɛn mɔgɔw ye n yɛrɛ b'a sɛbɛn n yɛrɛ ye n ta dɔw tourner tout ok d'accord o faamuna nka i bɛ baara in kɔnɔna na ni bi cɛ a bɛ san joli ɲɔgɔn na bɔ n bɛ se k'a fɔ ne sen ka don cinéma yɛrɛ kɔnɔ k'a ɲɛsin a ma a k'an bɔsi catiri yɛrɛ la o kɛra olu kɛra 2011 2012 yan fɛnw ye d'accord cinéma yɛrɛ ka ne bɔsi catiri la ok sariya dɔw y'a yira n na k'a fɔ gafe dɔw sanfɛ ko seko ni dɔnko binna kun kan ko n'i ye san 10 sɔrɔ i bɛ ka baara kɛ i ka faso kɔnɔ ko faso kan ka a dɔn i ye faso kan k'a dɔn aw ye k'aw récompenser o kuma in fɔlen don ka bila a kuma tɛ ka mɛn bɔlɔn fɛ a tɛ ka waleya e hakilina ye jumɛn ye ko in na bon ne kɔni fɛ fɛn min kɔni ye jamana sariya kow ye n'i y'a mɛn i bɛ wuli a kuma bɛ mɛn o y'a dɔnna ye kɛ c'est vrai n'i y'a mɛn a bɛ dɔn tɔw fɛnɛ fɛ a mɛnbaga fɔlɔw fɛ ou bien minnu b'a dɔn olu fɛ u sɔnna k'a fɔ dɛ walima olu yɛrɛ sigilen bɛ k'a fɔ olu sigilen bɛ n'a waleyali ye parce que n'i sigilen bɛ n'a waleyali ye n'a kɛbagaw ma na jango ma baara wɛrɛ fɔ mais artisiya sira kɔni nin ye san 10 k'a kɔnɔ n'i y'a la i kan ka dɔn o mɔgɔw dɔnnen don hali n'i t'a bɛɛ dɔn i bɛ min ye télé la a bɛ san 20 bɔ i n'a dɔn ko kɔni e ye dɔnni k'a kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la donc n'i y'a ko ye maaw na s'o ma walima o yɛrɛ n'a lase bon problème ye sariyaw tɛ k'olu togo la ani an fana t'a ɲini ka an ka baaraw sariya dɔn parce que baara dɔn dɔ fana i ka baara sariya dɔnni ye c'est vrai hali ni jamana ta an ka sariyaw bɛɛ bɔl'o sira fɛ a bɛ n'a fɔ sariya yɛrɛ tɛ artiste bolo Mali in kɔnɔ ni kuma diyara n na n b'a fɔ ten Mali bɛ n'a fɔ sariya tɛ artiste yɛrɛ bolo bari fɛn min bɛ yen ko y'a ka sariya ye n'a tɛ ka k'a ye a togo la a tɛ ka dɔn a ye i b'a kɛ di en tout cas sinon sariya ba foyi tɛ yen farafinna jamanaw yɛrɛ kɔnɔna la bi k'u bɛ k'a tɔnɔ dun hali diɲɛ seleke naani dugu dɔw la farajɛ jamana dɔw la minnu sariya tabaga fɔlɔw ma kɛ Mali ye mais k'a bɔ a sira fɛ o de ye maɲumako ye a ma nɔgɔn tiɲɛ na a ma nɔgɔn o tɛmɛnen ko fɛn min ye droit voisin ko kuma fana ye droit voisin ko kuma fana fɔra jamana in kɔnɔ nka a tɛ ka waleya t'a dɔn n'a sɔrɔ i bɛ se k'i da don o la dɔɔni hakilina min b'i la ko in na nin kɔni i bɛ ka kuma dɔ de wele parce que n'i ko i bɛ droit voisin ko kuma yɛrɛ fɔ i bɛ mɔgɔ lakasi walayi ni commandant kasira o ma ye dɛ n'i ye commandant bila a yɛrɛ la bi mɔgɔ commandant n'i y'a kɛ Bamakɔ commandant ou bien Mali commandant in bi droit voisin sariya a mise en vigueur bɛ kɛ bi a bɛ daminɛ bi commandant ko di siga foyi t'a la bari pour moi artiste tɛ gɛrɛbu ye non gɛrɛbu tɛ artiste tɛ gɛrɛbu ye baara si la baara bɛɛ ka ɲi wa baara bɛɛ kelen de falen ɲɔgɔn bɛɛ de ka wale falen ɲɔgɔn o de bɛ jamana yiriwa c'est vrai mais ne fɛ baarakɛla foyi tɛ hɔrɔnya ka tɛmɛ artiste kan parce que baarakɛla foyi tɛ yen nɔ k'i jɔse k'i dili sinsinbaga tɛ artiste ye a tɛ yen qu'est-ce qu'on dit que les rituels sont créés pour éduquer un peuple et que ces rituels c'est les artistes qui créent mara taabolo ni dugu yiriwa ta yɛrɛ taabolo sira bɛɛ yɛrɛ dɔn ani maaya yɛrɛ taabolo sira bɛɛ ko u bɛ sigi walasa ka jamana la yiriwa wa ko o sigibagaw ani o sinsinbagaw ko ye artistes de ye kosɛbɛ n'i bɛ fɛ ka jamana lanɔgɔ i tɛna bila olu la o ye tiɲɛ ye i bɛ bila olu la wa n'i y'u la kɔngɔ
o kan ka min fɔ o kan ka min tɛ sago ye n'o bɛ jamana layiriwa o tɛna fɔ bilen o tɛ fɔ minɛ n'i y'o lakɔngɔ yɔrɔ bɛ delili kɛ c'est vrai a tɔ bɛ kɛ yɛrɛ dasago fɔ ye n ma dugu wɛrɛ fɔ jeli ka delili kɛ ɲamakala ka delili kɛ artiste ka delili kɛ cɛ mais a bɛ kɛ di fo anw ka kɔngɔ de wasa ɲɛmaa jugu k'a sago sɔrɔ bari artiste de bɛ se k'a f'i ye karisa nin man ɲi ka sɔrɔ a min nana a m'i bugɔ a b'i yɛrɛ layɛlɛ a bɛ k'i jogokolon f'i ye c'est vrai i taalen so n'i sigira ka miiri walima i yɛrɛ sigilen ye i b'i yɛlɛ diyagoya i kan ka yɛlɛ bari i bɛ ka layɛlɛ a kɛbaga de bɛ k'a kɛ a n'a fɔbaga de bɛ k'a fɔ walima yɛlɛ kɔfɛ i b'i sigi a bɛ ka maa min fɔ nin ye jɔn ye i b'i yɛrɛ ɲininka i b'i yɛrɛ ɲininka maa hakili dɔgɔya cogo cogo hakilinin dɔ bɛ bɛɛ la min b'i bila yɛrɛma ɲininka la diɲɛ don o don kɔmana maga a ye mɔgɔw bila yɛrɛma ɲininka caman na dɛ kosɛbɛ o kɛra minɛ a ko k'a t'a to dɛ a tɛ laada mɔgɔ to a tɛ sijɛ to fɛn o fɛn ye jamana yɛrɛ taabolo ye an ka maaya taabolo ye an ka maaya sigicogo ye dugu bɛɛ n'a sigi kan don i n'a fɔ jamana bɛɛ n'a sigi kan don cogo min na ani a sariyaw don n'e nana k'i b'a k'i sago ye sariya fana ye tiɲɛ ye o ye kɔsanna ko ye mais sariya ye laada dɔw sɔrɔ yen kosɛbɛ o laadaw de ye sugu ye a ko ko sariya ko ye tiɲɛ ye n'an filila an sugu fana ma an bɛ kɛ dɔ wɛrɛ ye c'est vrai sariya ko ye tiɲɛ k'a lawale o ye tiɲɛ ye nka ni e mɔgɔ min fana ko k'i b'a k'i ta ye i bɛ fili dɛ i bɛ bila fili la mɔgɔ ma don n'i tora o fili kan k'i t'i yɛrɛ bɔ k'i tɛ sɔn ka bɔ fili kan i laban in kumana makan ta yɛrɛ o faamuna jɛkulu min sigilen bɛ yen artistes tɔgɔ la i n'a fɔ ministère de la culture ninnu ani FEDAMA ninnu ni BOMDA ninnu minnu kan ka artistes nɔfɛ kɛlɛ kɛ yaasa artistes bɛ se k'u ka hakɛw sɔrɔ est-ce que olu bɛ i bɛ se ka mun de fɔ o yɔrɔ in na est-ce que olu bɛ k'u jɔyɔrɔw fa bon bɛɛ n'i ka cɛsiri don c'est que sur jɛkulu fɛn o fɛn na a ɲabaga bɛ yen a tiɲɛbaga bɛ yen dɔw fana b'u cɛ la a mana kɛ cogo min na olu b'o kan a bɛɛ ye droit voisin ko in ye parce que jiginna bɛ na o la fan dɔw fɛ ne jigilen b'olu la fan dɔw fɛ n jigilen bɛ artiste bɛɛ lajɛlen fana la fan dɔw fɛ bari droit voisin min filɛ nin ye n'i kun y'i magara la i ka question kelen bɛ bɔ n'o de ye parce que u ka artistes défend u k'u défend u b'u défend mun kama u ka yiriwa kama bon artiste ka yiriwa tɛ baara ka caya dɔrɔn ye o c'est vrai hali n'i ye Mali kɛ bi ko artiste si ko tan t'a si bolo baara bolo ko wari bɛ d'u ma wa ko wari min bɛ d'u ma k'u bɛ wasa fu yɛrɛ b'a fɔ a ye dɔ bɔ a la en tant que droit voisin ma sigi Mali la sini t'an si ye c'est vrai hali minnu b'a ko da la n'u bolo ko sɔrɔ b'olu la bi sini t'a si ye droit voisin de y'an ka retraite ye i kɛra baarakɛla ŋana ye cogo o cogo cakɛla ŋana ye cogo o cogo i san 80 i bɛ don i cɛsirila cogo o cogo san 80 i bɛ jɔ c'est vrai yɔrɔ a caman ye san 75 san 70 ni san 60 dɔw yɛrɛ depuis san 55 b'a bila mais i kɛra cogo o cogo san 80 i bɛ jɔ droit voisin de b'i bɔ c'est o de y'i ka retraite ye ni droit voisin bɛ yen artiste yɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ man ka san 1 san 2 san 3 kɛ baara la k'i bɛ tila ka kɔngɔ bilen k'i bɛ miiri n'i ka dumuni i ka denbaya ka balo ye o man ka kɛ bilen ni droit voisin bɛ yen artiste ka san 1 baara ka se san 2 ma san 3nan a bolo tɛ se salon wari ma walima san 3nan a bolo tɛ se o wari ma a t'a tɔ bɛ kɛ mara de a t'a tɔ bɛ kɛ mara de nka bi ma u bila droit voisin ko kuma in na n b'a dɔn kɔni nin san kura in kɔnɔ u bɛna droit voisin ko in sigi sen kan komi ko caman bɛ ka yɛlɛma yɛlɛma caman bɛ ka kɛ u bɛɛ ko yiriwa nka an ka problème ye min ye ne kɔni ma artiste tɔgɔ la kuma mɛn fɔlɔ dɛ ayi a bɛ na parce que ne b'a mɛn ko million dira nin artiste ma n b'a mɛn k'ale nin wari dira artiste ma hali n'a tɛ seli artiste ma nin wari dira artiste ka nin tilaw cɛ hali n'a tɛ seli ma n bɛ fɛn bɛɛ mɛn mais ko n'u faamaw t'a kalama k'u k'a dɔn k'a fɔ k'o si tɛ artiste ka siniɲɛsigi ye o si t'an ka siniɲɛsigi ye
k'u ka droit voisin u mana fɛn o fɛn k'an ye n'aw jɔ u kana fɛn yɛrɛ ka artiste si ye u ka droit voisin sigi ba ye n'a fɔra ko droit voisin la i ka droit clé USB bɛ yen i ka droit radio bɛ yen i ka droit télé bɛ yen i ka droit même tes musiques écoutées dans les boîtes tes films regardés dans les salles cinéma. Ouais. Cinéma bɔra fan o fan cinéma min bɔ fan o fan n'i ka film bɔra fan o fan san kɔnɔ dɔ kan ka ci kan droit min bɛ bila i ye musique tantôt maîtriser mais n bɛ fama o ma o information ma n tɔgɔ n'a yɛlɛmana sisan i b'a droit dun fo ka se ka saya ma i salen kɔ san 37 i ka denbaya b'a di kɔ mais cinéma na i b'a dun i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i salen kɔ san 67 i ka denbaya b'a di kɔ san 67 tɛ tɛmɛ o kan bon n'a tɛ e yɛrɛ dun ne réalisateur dɔw ka droit mɛn san kɔnɔna la 1500 2,000 réalisateur kuduro o réalisateur kunturu ye e talen kɔ kiyama denbaya bɛ mun ta i kɔ bon fɛn caman bɛ k'an lanɔgɔ parce que ni ninnu ma kɛ sɛbɛ tɛ don ko la c'est vrai fond cinéma mun fɔra alhamdulilayi bi fond cinéma daminɛra an bɛ ala deli ala k'o sabati wari ka bila yen ko wari ka bila cinéaso tɔgɔ la ni ka to ka o tila u cɛ film bɛ minnu bolo u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ k'u ka film tourner mais a tɛ film tourner o mais a bɛ da de yɛlɛ jamana ka dɛmɛ a tɛ jamana ka wari d'an ma ye u k'an ka sariyaw bila a sira kan n'i y'o kɛ fɛnw de bɛ na c'est vrai partenaires ka dɔn jamana ka cɛsiri a ka artistes ye dɔwɛrɛ tɛ dɔrɔn dɛ a bɛ k'a yira a bɛ k'a fɔ diɲɛmaaw ye de an y'a ta an sɛbɛ la sisan donc aw bɛ se ka na ni wari tɛ yen hali mɔgɔw bɛ jigin mɔgɔ caman na munna aw ta ka filimuw tourner bamanankan na chinois kɛ y'a ka wari d'e ma k'i k'a k'a ka kan na i bɛ ban tiɲɛna awɔ a b'e ta de kan a bɛ ka laada kan o ye tiɲɛ a kɛ b'e yɛrɛ ye ka tɛmɛ hali lamɛnbagaw kan ni layɛbagaw kan k'a k'i ka kan na ye bari o ka nɔgɔn hali acteurs ma a bɛ teliya baara la mais chinois kɛ de y'a ka wari di parce que lagosi kɛbaga ka ca bi maliyɛnw na nka a siraw t'a dɔn an labilalen de don film musaka bɛ bɛn 100,000 ma min ko k'a bɛ dɛmɛ k'a k'a ka kan na ani k'a k'a yɛrɛ sago ye e sera i ka jamana ma k'u k'i dɛmɛ jamana ma fɛn labila e ye o nana k'ale bɛ 90,000 d'e ma nka a bɛ k'ale ta de ye wa i ka droit i ka siniɲɛsigi fɛn o fɛn i ka siniɲɛsigi sira ye k'o de ye droit ye k'o bɛ se ka tɔnbɛ e kun a bɛɛ y'ale ta ye mais n'i ka jamana nana k'a fɔ bon kilancɛ ou bien ayi an yɛrɛ bɛ 80,000 ta ne ye 80,000 sɔrɔ ka ban n bɛ fɛ ka n tɔgɔ don a la dɔrɔn au moins an ka k'a la 20,000 a tɛ se ka jama i kunna comme dans les entreprises un film c'est comme ça hali création théâtrale bɛ ten a bɛ ten o voilà donc ne hakili la droit voisin kɔni n'an ka min kuma fɔ an bɛ bi tile kɛ nin kan ka sini kɛ nin kan c'est vrai an bɛ kalo k'a kan droit voisin ye loi ka voter parce que ne ka information labanw na n'i y'a ta k'a lajɛ bi yɛrɛ sariya yɛrɛ kɔnɔna la ale bi loi yɛrɛ tɛ yen en réalité i bɛ se k'a fɔ ko n ye kunnafoni minnu mɛn ne bɛ se ka fili de mais ne ye kunnafoni minnu mɛn loi yɛrɛ tɛ yen ale bi min bɛ se ka exiger téléso ni radio parce que téléso min bɛ droit sara san na o ka dɔgɔ fo ni dɔ farala kan sisan sinon ne ka jate laban na téléso min b'a sara a togo la a tun tɛ tɛmɛ 2 kan téléso min tun bɛ wari sara ko droit sara ko min bɛ se ka di artiste ma o tun tɛ tɛmɛ 2 kan mais o si tɛ acteurs ye dɛ o ye k'u bɛ droit u bɛ caution dɔ sara ye droit dɔ sara ye téléso joli bɛ Mali la caman radio so joli bɛ Mali la ka ca kojugu bon ne ka kunnafoni labanw na nin classe si kun enregistrelen tɛ k'a fɔ k'u sɛbɛnnen don k'a fɔ ko nin ye Mali téléso privé ye a n'a radio so privé ye ni e yɛrɛ m'u enregistré ni Mali m'u enregistré ka o diyagoya u ka enregistré walima u ka datugu n'u enregistré la diyagoya u bɛ sara kɛ ka tila ka sariyaw sigi bon ni ne bɛ sara
ni ne bɛ sara yɛrɛ ti exigence ba ye fɛnw kan parce que a bɛ dɔn ni san kɔnɔ u ye baara min kɛ san kɔnɔ u ye fɛn hakɛ film hakɛya minnu bɔ san kɔnɔ u ye clip hakɛya minnu bɔ san kɔnɔ u ye activité min kɛ par rapport à leur programme clé USB feerelaw ka kan ka droit sara droit voisin carte mémoire feerela kan ka droit sara yɔrɔ a ta yɔrɔ misiki t'o kun dɛ mais a sango a feere kun ye jumɛn misiki ka k'a kɔnɔ walima film ka k'a kɔnɔ an ka cinéma ka k'a kɔnɔ mɔgɔ min bɛ YouTube kan a kan ka droit sara droit voisin de bɛ nin bɛɛ englobé droit internet droit USB droit carte mémoire droit des radios droit des télé droit de toutes les voies de communication en un mot sira o sira ko jabara ko a bɛ jabara de fili walima k'a bɛ kunkan dɔ fili a mana kɛ fan o fan ye nin bɛɛ kan ka droit dɔ sara mais ni ko b'u togo la mɔgɔ b'a ko ni ko ninnu ka sara a bɛ datugu dɛ ayi parce que ni sariya sigira dɔ de bɛ bɔ ni dɔ ye olu fana ka droit ye fɛn dɔ ye min tɛ ka d'u ma o c'est vrai ni ka labila u ye n'i y'o k'a kɛcogo fɛn la olu fana sara in fana t'olu sɛgɛn wa diyagoya i b'u bila u bɛ baara de kɛ o ye diyagoya ye n'a fɔra k'i ka nisɔngɔ sara san o san yɔrɔ baara tɛna jɔ bilen dɛ tiɲɛna f'i ka musaka sɔrɔ bon o la minnu fana bɛ financer n'i bɛ 1000 minɛ min na yɔrɔ na i tɛna 1000 minɛ o la bilen dɛ 100 baara i tɛ 1000 minɛ o la bilen abada donc o min bɛ minɛ acteurs fana olu min fana b'o kɛ 1000 baara ne bɛ 400 d'u ma 1000 d'u ma ou bien a y'a kɛ Ala kama ni 500 dir'i ma yɔrɔ diyagoya u na fɛn o fɛn ye 5000 ye u n'o sɔrɔ k'o dun dɛ bon n'a fɔra k'i b'o dun ko san kɔnɔ fɛn dɔ fana bɛ bi tɔgɔ la tiɲɛna mais ni ko b'a cogo la artiste yɛrɛ man ka sɛgɛn jamana in kɔnɔ yan jamana yɛrɛ si ni ko b'a to la jamana si artiste man ka sɛgɛn a man ka kɛ wallahi artiste ka lanɔgɔ ye jamana lanɔgɔ ye non fo wulikajɔ de ka kɛ nin ko in na n'i y'a fɔ dɔw b'o yɛrɛ ɲininka cogo di an ka artistes bɛɛ da de réseau bɛɛ ka fermé communicateur bɛɛ k'a datugu bi an k'an sigi ma nɔgɔn dɛ film tɛ bɔ musique tɛ jouer foyi tɛ kɛ concert tɛ kɛ foyi tɛ kɛ hali minnu tɛ artiste ye ko boîtier de b'u bolo minnu tɛ artiste ye ko cinémaso de b'u bolo minnu tɛ artiste ye ko télé de b'u bolo jamana yɛrɛ n'a y'a ka sariya sigi jɔnni b'a véhiculer jɔnni b'a lase mɔgɔw ma mɔgɔ si maa si ni anw tɛ jɔnni b'a lase a ma nɔgɔn jamanadenw mana ban ko jamana bɛ fɛ k'u lasɔn a bɛ se jɔnniw ma o waati de bɛ wele a ye catiri dɔ bɔ dɛ a ka mɔgɔw sensibiliser minnu bɛna bɔ kɔkan a ye catiri dɔ bɔ a ka yala quartier kɔnɔ a ka mɔgɔw la sensibiliser et n'a fɔra k'e ka wari dun dan o la o ye vraiment a ma nɔgɔn kuma ka ca a kuma ka ca nka n'ala sɔnna ma fɛɛrɛ bɛna sɔrɔ a la sariya kura minnu bɛ ka taa nin ye artistes bɛna lafiya da sɔrɔ sariya dɔ bɛ ka taa ko bɛ ka falen o mais n'i ta ma falen fɔlɔ i ti taa ayi a bɛ falen o ko bɛ dɔɔni dɔɔni de ye ayiwa baasi tɛ ala k'a ɲa ka d'a ma amina rabi ala k'a kɛ donc Asimi ninnu k'an fɛnɛ ye ayi an bɛ ye o Asimiw ni Sɛmu Kolonɛliw ni Sugali ninnu k'an ye an bɛ ye an yelen yɛrɛ don koyi ayi problème min ye a tɛ k'an bɛ ye o ye n'i ma ye i n'a fɔ i y'a fɔ an yelen don mais n'e bɛ ye ko mɔgɔ t'i la dun yeli de y'o ye o parce que n'i yera ka bɔ o ye mago de kɛlen i la o de la n bɛ k'a f'i ye n ko an bɛna ye seko ni dɔnko bina kun kan maa o maa de bɛ yen k'i bɛ seko ni dɔnko de labaara jamana in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛna ye ayiwa ko alerte ko ni artiste man kɛnɛ walayi san 40 baara kɔfɛ kɔrɔ a bɛ ɲa sa nka fura sɔngɔ bɛ deli d'accord komana o tɛmɛnen kɔ an bɛna an da don diɲɛ baara o baara gɛlɛya b'a la an bɛ fɛ k'a dɔn i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ baara in kɔnɔna na i yɛrɛ ɲuman na kabiri théâtre yanni ka na cinéma la k'a daminɛ yen ka na fo cinéma ka na se f'i ka cinéma sɛbɛnw fana bɛɛ lajɛlen ma voilà ne bɛ se k'i da don dɔɔni na bon jamana min kɔni baara min kɔni la sabatilen tɛ jamana min kɔnɔna la k'aw tɛ wari sɔrɔ a la ni kanu tɛ foyi tɛ ari kɛ c'est vrai wallahi ni kanu tɛ don dɔ i b'i sigi ji bɛ ci ɲɛ kan bɛɛ bɛ girin i kan
bɛɛ bɛ girin kan wari t'i ye kalo la nka i bɛ ka balo i bɛ ka balo cogo di jamana hali yɛrɛ artiste fɛn fɛn mana a ka gɛlɛya f'i ye n'a ma wariko a ka musaka ko f'i ye a ma gɛlɛya ɲɛ la parce que i b'a lajɛ hali karisa kana kɛ artiste ye an siya tɛ a ma deli ka bɔ an si la o t'a sɔrɔ miliyɔn b'i kun dɛ o ye tiɲɛ ye wala bangera caman na o tilala k'u masaw ta dɛ dès que i yɛrɛ mana se kɔ kan ka ban k'e taara kɔ kan ka ban a k'a kɛra fɛn ye bɛ fɔ ten i lagosibagaw olu ka appel bɛ caya dɛ denwolotigi ɲinɛ ma bilen dɛ c'est vrai fɔlɔ kɔɲɔ tun bɛ na kɔɲɔ kɛnɛ tun bɛ sigi i sen kan fɛn tɛ f'i ye a dɔw yɛrɛ la lala kɔɲɔdenw de la ani fɛnw na ko artiste b'an yɛrɛ fɛ yan karisa i tɛ kɛ mɔgɔw wele ka na o don e bɛ yen mais a tant que i ma sɔrɔ kɛ i ma lafiya c'est vrai artiste bon artiste yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ bɛɛ ye gɛlɛya de ye don dɔ i b'i sigi i bɛ sɛbɛnni na kɔngɔ b'i la o bɛ kɛ e b'i sigi i bɛ ka film de sɛbɛn ka jamana de ladi jamana yiriwa sira kama i bɛ ka komi i bɛ ka kɛlɛ kɛ jamana ye kɔngɔ b'i la mɔgɔ o mɔgɔ ye min nin y'a ta k'a dun nin y'an ka wari ɲagami nin y'a kɛ tan min garisɛgɛ ye min ye i b'o dun n'i ye dunbali dun o fana n'a sara bɛ ɲɔgɔn na c'est vrai mais n'artiste ko fond de la bila u ye ko n'i ye création kɛ bi ni création ɲuman b'i bolo i bɛ se n'a ye yan dɛmɛbaga bɛ sɔrɔ i la wa nin labilalen don artiste ye droit voisin ko sabatilen don wala a bɛ mɔgɔ mɔgɔ kunna hali ni gɛlɛya b'i la bi ko kɔngɔ b'i la n'a b'i kunna k'i bɛ wari sɔrɔ sini kɛnɛ i bɛ cɛsiri bi bari baara foyi tɛ ko gɛlɛya t'a la mais san joli artiste yɛrɛ b'a fɔra ka denbaya ye kuma o kuma an k'a to dɔnkɛla la a ye n'ala sɔnna a bɛna nɔgɔya a ye ɲɛ nin fɛn kɛ a bɛna na a ti na san kɔnɔ bari fini n'i y'o fɔ tuguni mun de bɛ f'i ye o ma nɔgɔ mɛnɛ i laban yɛrɛ b'a fɔ ko cɛ hali cɛ fɛn min tɛna na kuma o kuma a bɛ na kuma o kuma a bɛ na kuma la i bɛ miiri i b'a fɔ i bɛ art bila o bɛ kɛ a kɛra sababu ye artiste dɔw yɛrɛ t'a dɔn ko art yɛrɛ ye baara ye caman bɛ art kɔnɔ ni hali n'o ɲini cɛ an bɛ ka nin kɛ fɔlɔ n'ala ye da min yɛlɛ an ye yanni ka baara sɔrɔ olu ta ye ten de ye n'i donna la ten i bɛ bɔ a la ten o mais dɔ donna la ten o kɛra fɛn o ye ten dɔ donna la ten o bɛ ka kɛ fɛn wa a kɛra fɛn wa hali sini minnu donna la ten olu bɛ ka kɛ fɛn o de ye kasara ye jamana ma parce que o kɔrɔ ko sɛbɛko tɛ kɛla bilen bɛɛ bɛ se ka don a la ten o ne bɛ se ka mɔgɔ la yɛlɛ ten yɛlɛ ka ɲi tɛ kuma min bɛ fɔ ka mɔgɔ la yɛlɛ tɛ o i ye nɛni kɛ i mana fɛn o fɛn kɛ ou bien hali ne tɛ ka kan sɔrɔ k'i ka se ka mɔgɔ la yɛlɛ ten ni art kɛr'o ye jamana tɔ bɛ lanɔgɔ ka taa fɛ c'est vrai parce que i kɛra comédien i kɛra cinéma tourné i kɛra fɛn o fɛn i kɛra humoriste ye nin bɛɛ ye art de kɔnɔna ye catiri sira ye ko ka mɔgɔ la yɛlɛ mais ka mɔgɔ la yɛlɛ ladili kɔnɔ k'u la yɛlɛ kunnafoni kɔnɔ k'u la yɛlɛ lasɔmi kɔnɔ k'u la yɛlɛ dɔnni sira dɔ kɔnɔna la walima kalan sira kɔnɔna la a kɔni fɛn o fɛn a kɛ sira ye mais k'i ka se k'u la yɛlɛ i yɛrɛ t'a dɔn ko catiri ni humour ye baara gɛlɛn ye f'i k'a fɔ i bɛ mɔgɔ la yɛlɛ sɛbɛ sira kan i bɛ sɔrɔ k'a dɔn ko bɛ baara la o de la i b'a dɔn ko bɛ baara la parce que ne ma mɔgɔ si ta k'a lajɛ cinéma na walima catiri la surtout généralement cinéma na a ka ca o de la n bɛ fɛ ka bɔ télé la ou bien n bɛ fɛ ka jouer n bɛ fɛ ka jouer ne ma mɔgɔ si lajɛ a kɔnɔna la mɔgɔkɔrɔba fa denmisɛnnin kuma ko jɔn ko a la a b'aw ka wari ta tasuma la donc o bɛ fɛn dɔ de fɔ mais ni fanga donna kolon na ka sɛbɛkɛla lasunɔgɔ an bɛ bɔ mun kalama jamana mɔgɔw bɛ kɛ an bɛɛ bɛ kɛ nkalonkalonkan fɔlɔ ye c'est vrai o de ka ca bi o caman bɛ yen mɛnɛ n'i ye catiri ta k'a lajɛ depuis olu daminɛna olu tɛ bi ko ye quoi mɔgɔ o mɔgɔ ma i ka baara n'i m'i ka baara bonya walayi i m'i yɛrɛ bonya nɔgɔ foyi t'a la
D'accord. Comment on fait ça? Gɛlɛya bɛ diɲɛ fɛn o fɛn na nɔgɔya b'a la. Baara in kɔnɔna na i ye lafiya da jumɛn sɔrɔ? Mɔgɔ min ka gɛlɛya ye wariko ni parce que a bɛɛ ye wariko de ye n ma n sago sɔrɔ o n ma fɛn kɛ o ne bɛ moto la ne bɛ moto la hali bi n tɛ mobili kɔnɔ n tɛ mobiliba kɔnɔ n dun bɛ ka bɔ télé la n bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ mais yɔrɔ lafiya bɔda kɔni ne bɛ lafiya bɔda min bɛ ne hali bi n'o b'a to ne bɛ n yɛrɛ disi gosi hali sini o y'ale sini n b'a fɔ ni n mana tɔɔrɔ cogo o cogo n b'a fɔ n yɛrɛ kɔnɔ ani n bɛ tila k'a fɔ n yɛrɛ ye n ko ne bɛ faso jɔbagaw la ne kan ka n disi gosi. O ye belebele ye. O kama ne bɛ n kunkɔrɔta jama ye diɲɛ ye n'i taara fan min fɛ bi wari t'i bolo nka i bɛ fɛn dɔw di dɔw yɛrɛ b'a fɔ karisa an tɛ se k'aw ka wari minɛ o kɛbaga ka dɔgɔ. C'est vrai. N'o de cayara i bɛ lafiya. N'o tɛ o ye bonya belebele ye. Nka o mana caya cogo o cogo hali n'u b'an sɔn u k'an dɛmɛ ka kɛlɛ kɛ droit voisin ka d'an ma ba ye. N'a fɔra ko carte bɛ artiste bɛɛ bolo carte tɛ comédien bolo droit d'auteur la comédien tɛ yen k'i b'a fɔ k'i ka comédien de ye droit à la si ma parce que jamana ma a sariya sabati fɔlɔ i b'a ye k'a bɛ réalisateur bolo i b'a ye k'a bɛ technicien bolo i b'a ye k'a bɛ musicien bolo dɔnkilidala bolo i y'a ye k'a bɛ nin bɛɛ bolo mais n'i taara ko i mago bɛ ka comédien i ka comédien carte de la a bɛ fɔ k'i man kan n'a ye. Bari ko minnu ye sɛbɛnni kɛ théâtre sɛbɛn walima minnu ye film tourné walima minnu ye dɔnkili sɛbɛn ko olu de k'a b'olu de bolo parce que a bɛ yen kun min na e bɛ taa comme scénariste ou bien écrivain piècard ou tout ou romancier e bɛ taa nin dɔ de la parce que e bɛ taa o bolo la mais e tɛ taa théâtre bolo ma o de y'a to hali i b'a ye humoriste baden de bɛ yen a bɛ min bolo. Minnu bɔra téléw la humoriste baden bɛ yen a bɛ minnu bolo o ye parce que k'olu bɛ min fɔ k'u yɛrɛ de ka sɛbɛnnen don donc o y'olu yɛrɛ ka œuvre de hali n'a ma sɛbɛn mais e min bɛ yen k'a donn'e da e min bɛ yen ko théâtre ko e de bɛ si ka baara kɛ san kɔnɔna la kɔngɔ la gɛlɛya kɔnɔna la ka leçon ta parce que acteur de comédien de bɛ san c'est à dire fo a san hali a san 80 a bɛ leçon ta. Écolier do. Voilà. Parce que film bɛ sɛbɛn ka d'i ma de. I b'a bisi. Hali ni ɲɛma i bɛ verre correcteur ɲini hali ni ɲɛma i bɛ lupu ɲini walima i bɛ sigi a bɛ f'i ye de. Nin ye hɔrɔnya ye mais e bɛ nin bɛɛ kɛ ko e man kan ni carte ye parce que ni carte in dir'i ma o ye droit dɔ de labilalen ye droit dun tɛ ka sara e kunkɔrɔ fɔlɔ. A ma nɔgɔn. A n'o tɛ n kɔrɔ réseaux sociaux a nafa tɛ fɔ ka ban nka n'i sera k'i da don damadɔni na k'a ɲɛfɔ an ye. Bon n'i y'a ta k'a lajɛ réseaux sociaux kan bi ni artiste min sera k'i ka fɛn créer i ka chaîne YouTube créer k'i ka page Facebook créer bon i ka se ka dɛmɛ k'a monétiser parce que hali an b'o min na jamana ka dɛmɛ bɛ fɛn bɛɛ la. C'est vrai. An bɛ ka min fɔ nin ye bi maliyɛn i ka chaîne ka se ka monétiser YouTube chaîne yɛrɛ ka se ka monétiser bi Mali la maɲumako dan de don nin bɛɛ ye volonté ko ye bon Sud-Afrique sur place Sénégal yɛrɛ je crois sur place dugu caman na bi c'est sur place ta ka segin ba t'a la Europe ko tɛ mais yan i bɛ wagati caman kɛ dɛ. C'est compliqué. Il faut que u ka kɔdi de bila ka na u bɛ tɛmɛ sira wɛrɛw fɛ kɔdi bɛ bila ka na poste fɛ u ka na u ka valider ka aller retour baden. A ma nɔgɔn vraiment. La volonté politique jamana an ka sira foyi tɛ se ka taa ni jamana ka dɛmɛ tɛ dɛmɛ in tɛ wari ye quoi a tɛ ko fɔriya fana don k'an mago bɛ jamana ka dɛmɛ la mais a bɛ ka fɔ jamana ɲɛmɔgɔw b'a dɔn kun min don jamana ɲɛmɔgɔw b'a dɔn kun min don mais n'i y'a kɛ i b'i lakodɔn hali un réalisateur peut avoir besoin d'un acteur. A ma deli k'e ye a ti dɔn foyi mais a bɛ se k'i ye réseau de kan. C'est vrai. O bɛ ta o cogo la dɔw mago bɛ se ka jɔ thématique dɔ la ONG dɔw yɛrɛ bɛ yen ou bien hali structure dɔw bɛ yen i b'a ye u mago bɛ thématique dɔ de la n'e ka kuma dɔw yɛrɛ taara ko kan donc e bɛ wele o sabu la nin b'a sara kan ka ban ou bien nin ye baara dɔ k'a kan an ka nin wele ani nin bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye sabu sira dɔ ye o. C'est vrai. E bɛ mɔgɔ min fara e kan mɔgɔ joli bɛ dɔn bi
humoriste ninnu caman yɛrɛ filɛ nin bi a min dɔnnen bɛ bi a joli bɛ fili an ka sinemaw na a ka dɔgɔ a joli bɛ sinema na vraiment mais réseau la o dɔnna o ni réseau in tɛ a caman mɔgɔ caman bɛ ka bɔ k'i ka saya kɛ i ti dɔn nin baara in kɔnɔ c'est vrai donc a n'a ko ka ca ale ka dan alerte alerte a ye dɛmɛ sira dɔ bila ka na n ko réseau in de b'a diya la o ye tiɲɛ ye fɛnɛ d'accord Comment on fait ça? O tɛmɛlen kɔ an ka nouvelle génération i dɔgɔnin ni den minnu bɛ ka wuli minnu bɛ fɛ ka ɲɔgɔlɔn sugandi ka k'u ka baara ye walima minnu donko kuranin don cinéma kɔnɔna na ladilikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin u ma? Ladilikan fɛn bɛ ne bolo o ye n bɛ min fɔ tɔw ye n ye mɔgɔ o mɔgɔ former ka tɛmɛ n'i nana ko théâtre bɔ ka di ye walima cinéma bɔ ka di ye ne bɛ fɛn kelen de f'i ye ayiwa ɲina wari kɔ kelen a fɔ ko wari tɛ diɲɛ na i ŋuna ŋuna bɔ i k'a da kɛrɛfɛ e ni n dimi man kan bilen tɔgɔ in to yen a bɛ na i muɲu i muɲu i muɲu sigi n'a ye o la sa ko diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ fɔ e ma sa wa diɲɛ ko bɛɛ bɛ k'i la e k'a bɛɛ muɲu mun n'i ser'o de la ɔ mais ka kiyada ko yàrá de bɛ ye la ne ma dɛgɛ artisiya la e donna la ten ou bien i taara ekɔli la ten i y'a kalan kɛ ala ye a k'i ka sababu bɔ sira ye i ye sɔrɔ k'a la a banna olu e k'olu bila baara dɔ laban ye baara gɛlɛn a bɛɛ ka fisa ko sɔrɔ yɛrɛ t'a la ye nka baara gɛlɛn u bila la u k'a kɛ si tɛ se min na art domaine kɔnɔna la u bila la i k'i sigi k'u lajɛ a kanu tɛ min na k'a ta ye a ɲɛdɔn b'a la ou bien a bɛ fɛ ka ye ou bien a ye wari a bɛ fɛ ka wari sɔrɔ de nin bɛɛ b'a bolo wala a b'a bila a bɛ tunu a bɛ tunu a b'a bila ale b'a fɛ cɛ ye a ka ɲi ten mais donc n'i y'o bɔtɔ n'i y'o bolo bɔtɔ a la a bɛ ka nin ma karisa i tɛ ɲa ma sa i ka n bilasira nka a t'a bila fiyewu a gɛlɛya cogo cogo olu de b'a kan joli bɛ alhamdulilayi la bi ko n'u ka u tɛmɛra sira min fɛ ko ne y'a f'i ye e yɛrɛ tɛ don art la bilen non i ti don a da fɛ n'i y'i don a da fɛ o y'a jarabi ye donc ni fɛn fɛn bɛ fɛ ka don a la bi n'i bɛ baara o baara kɛ o k'a dɔn n'i bɛ baara o baara kɛ a ɲini k'a dɔn fɔlɔ a ɲini k'i yɛrɛ dɔn a bila i kunna diɲɛ ko o ko n'i b'a kɛ a ka di dɔ ye a man di dɔ ye wa i lagosibaga bɛɛ t'i jugu ye parce que bi Mali yɛrɛ kɔnɔ o de ka ca caman b'i lagosi ka bɔ art kɔnɔna la bari u bɛ fɛ i ka kɛ fɛn de ye bari a b'u kunna artiste kɛ man di fɛn ye est ce que o tɛ kɛ hɛrɛ fɛ yan vraiment o bɛ kɛ hɛrɛ fɛ donc mais i b'a bila i kunna n'i tora a sira kan n'i ye baara in dɔn n'i ye baara in kalan k'a dɔn walayi wari bɛ na walayi wari bɛ na i bɛ seginna kuma min kan o de la n b'o de fɔ ne kuma laban fiyewu mais moi-même je suis optimiste ne dalen b'a la artiste bɛ lafiya mais an kana ɲinɛ an ka sariya kɔ parce que artiste min yɛrɛ b'a ka sariya dɔn bi o ka dɔgɔ c'est vrai a bɛ komi i da ma la carte ko min na artiste min b'a dɔn k'a kan ka carte ta o ka dɔgɔ artiste min b'a dɔn k'ale kelen mago tɛ jamana la mais jamana de fana mago b'a la o ka dɔgɔ parce que artiste min art bɛ min na don jamana kun jamana cakɛda sira foyi tɛ min bɛ se ka ladon jamana kun a tɛ yen jamana ɲɛma dɔw fana t'o yɔrɔ ye parce que dɔw yɛrɛ b'a ɲininka n'i bɛ ka film ni film prix bɛ ka fɔ dɔrɔn ne ko a bɛ nin bɛɛ bɔ nin na cogo di de a bɛ kunna dɔrɔn o dɔrɔn a bɛ ka f'i ye k'a kan ka bɔ kɔ kan ka na don jamana ka na don e kun jamana ta b'a la film mana prix o prix ta ka tɔgɔ o tɔgɔ ta ka fɛn o fɛn nin fɛn fɛn bɛ kɛ jamana ta b'a la wari dɔ de nana don jamana kun wari min bɛ don jamana kun par rapport à ça taxe dɔ de bɛ bɔ a la
structure min bɛ créer n'u bɛ taxe sara et ni fu bɛ ta ni fu tɛ di mɔgɔ ma fu la san o san patente ni fɛnw c'est de l'argent. Il doit avoir une production. Jamana est dayɛlɛ baaraw bɛ ka kɛ o nana Nigeria a commencé an y'u ka film daminɛ o la ye parce que u ta compétition o tun b'a bɔ télé la dɔrɔn mais wari nana labila u ye k'u ka tourner qualité kana kɛ top ye mais Hollywood ma laban ka na Nollywood nɔfɛ o kɛra a ma n'a nɔfɛ est-ce que Hollywood tɛ Nigeria kɔnɔ bi yan bon Hollywood yi fɛ yen hali k'a dan hali siège a cachet min bɛ di acteurs ma dɔrɔn c'est normalement ni ko sigira droit voisin tɛ ko anw de ka droit ka tomber an kun dɔrɔn mais n ko wari droit min fana bɛ tomber kun n ko jamana ta de b'a la jamana ka quota de bɛ bɔ a la o n docteur bɛ o de kama k'an ka hakɛw minɛ k'an ka hakɛw défend k'a d'an ma ka jamana ka hakɛ bɔ a la jamana ka hakɛ n'i y'a bili ni droit kɛra 10 milliards ye dans l'année parce que 10 milliards tɛ foyi ye droit ko la ni ko b'u cogo la ni droit kɛra 10 milliards ye État jamana ka sɔrɔta a dɔgɔyalen 3-4 milliards de wari dɔ ma don o kun tiɲɛna a tɛ k'a bɛ d'anw de ma o structure fɛn bɛ yen nɔ k'o de bɛ baara k'a kan n k'o bɛɛ bɛ taxe sara wa autorisation n'i y'a ta k'a lajɛ k'i kana tourner sans autorisation tu ne tournes pas sans autorisation une autorisation pour un Malien tu dois payer 175 200 000 à 250 000 i ma wari la don jamana kuma tiɲɛ yɛrɛ la ni étranger don k'olu nana aw de sabu la l'étranger les pays étrangers paient presque le double bon a bili kunna ko tournage bɛ ka kɛ a tɛ jɔ il y a combien d'autorisations qui seront payées tiɲɛ yɛrɛ la imagine ko diffusion bɛ ka kɛ cinéma ka ca cinéma kelen o kelen bɛ taxe min sara joli de don ko kow b'u togo la télé bɛ ka production kɛ a ɲɛma ni o mɔgɔ kelen fɛnɛ bɛ technicien na a mɔgɔ joli bɛ se ka tila ka bɔ a yɛrɛ k'a ka structure créer i ye baara di mɔgɔw ma actrice yɛrɛ tɛ jɔ wari ka dɔgɔ mais n'a caman a fitinin cayara kɛrɛfɛ i bɛ balo i tɛ jɔ ni wari ko ye bilen acteur yɛrɛ filɛ nin comédien yɛrɛ filɛ hali bi n'i ye wari d'i ma dɔrɔn ko wari bɛ ka commencer ka don i b'a fɔ i yɛrɛ bɛ création dɔ k'i yɛrɛ ye parce que dun ka fa sɔrɔla don fini sɔrɔla donc i hakili bɛ taɲɛ bɛ mɔgɔ min kɔnɔ o bɛ création ɲɛɲini a yɛrɛ voilà d'accord koman o faamuna faamuyali caman sɔrɔla kuma in na an ka émission bɛ ka se a kuncɛmayɔrɔ la kumakan laban min b'i bolo plateau in sanfɛ ka ɲɛsin an filɛbaga ni an kanubagaw bɛɛ lajɛlen na a bɛ fɛ ka dɔɔni fɔ o la bon ale bi n bɛ segin kuma kelen in de kan Komana Maga ani artiste bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la les 7 arts cinéma turula teatire bɔla sɛbɛnnikɛla n b'a ɲini jamana ɲɛmaaw de fɛ ɲɛmaaw b'an na dɛ groupe bɛ yen awɔ k'olu bɛ an tɔgɔ la FEDAMA bɛ yen droit d'auteur bɛ yen an tɔgɔ la a ka ca bi fédération malienne du cinéma bɛ ka sigi bi bi in na sariyaw bɛ ka ta jeunes bɛ ka faamu ko jɛ ka baara foyi t'o de bɔ an bɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ bi CNSM yɛrɛ bilama alhamdulilayi c'est CNSM bɛ ka ɲini bi ka jeunes dɛmɛ ka tila ka minɛn d'u ma fo ka baara kɛ ka tila ka na jeunes fana k'u ta k'u former baara in dɔnna parce que baara in y'a dɔn ye k'u former ka tila k'u bila ka film sɛbɛn ka tila ka film tourner k'u dege a tourner cogo la k'u dege a sɛbɛn cogo la foyi tɛ jamana bɔ o kɔ mais hali bi u k'o de caya n'u y'an kalan fɛnɛ an kana tila ka to bajanbilaya la u ko hali bi ka dɔ fara an ka fond cinéma in wari kan parce que catiribɔla b'a diya cinéma bɔla fɛ parce que cinéma tɛ taa catiri kɔ dɔn ye image dɔrɔn de ye caméra de b'an bɔ ɲɔgɔn ma donc artiste bɛɛ u ka droit voisin u kana an kɛ gɛrɛbu ye k'a fɔ ko k'an bololasɔn tɛ yen awɔ u ka fini d'an ma u ka samara d'an ma u ka malo d'an ma n'a y'u diya u ka nin bɛɛ tigɛ u ka droit voisin na u kana foyi di artiste ma u kana ɲinɛ artiste la bilen yɛrɛ bɛɛ ka baara kɛ parce que i ka sɔrɔ o y'i ka baara de droit voisin na n'a kɛra sɛbɛ sira bɛ ta kosɛbɛ droit voisin votera a bɛ se ka san 10 yɛrɛ bɔ i b'o faamu cogo di ko sariya sɔnn'a ma mais k'a daminɛ a sabatili daminɛ
o bi santambo o tɛ ka kɛ kuma mena munumunu salo la mena donc an b'o deli an bɛ jamana ɲɛmaaw deli pression kɛ kun tɛ an bɛ artistes fana deli u k'a ɲini k'u ka sariyaw dɔn artistes k'u ka sariyaw kalan n kalanna ma kalan tɛ an kan ka nin de kɛ artiste joli yɛrɛ bɛ yen min bɛ droit voisin dɔn n'artiste bɛɛ ye droit voisin dɔn bi walayi ni y'a f'i ye ne de y'a f'i ye n'artiste bɛɛ ye droit voisin dɔn k'a nafa dɔn k'a sira dɔn ko bɛɛ kungo don artiste bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard de l'indépendance da la bari ni mɔgɔ min m'o kɛ ni jamakulu min m'o kɛ aw tɛ nin sɛbɛ la mais parce que u t'a dɔn ne u k'a dɔn ko droit voisin n'an bɔda ye u k'a d'an ma u k'an bilasira n'i y'a ta k'a lajɛ ni jɛkulu in bɛɛ b'i se kɛ la bɛɛ bɛ ka se kɛ mais n'i y'i ta kɛ ka dan yɔrɔ min na jamana kan ka yɔrɔ baara min kɛ n'o m'o kɛ i bɛ ji la c'est vrai i bɛ malo hali n'an taara kɔ kan i b'i kun siɲɛ o tiɲɛ n kɔrɔ a bɛ ɲa voilà ne m'o de f'i ye n ko kow bɛna ɲa droit voisin ko in bɛna sigi sen kan hali waati jan ko tɛ d'accord nka i ma foli bila i kanubagaw ye dɛ i kɔni ye foli kɛ bon ne est-ce que kanubaga bɛ ne la kanubaga caman de b'i la ne t'o kalama comment n'a ye mɔgɔw ka dugu ɲagami yan ka na ka sariyaw sigi cɛ kuma na i fana k'o dabila sa bon i ma ye est-ce que kanubaga bɛ se ka kɛ commandant yɛrɛ la kanubaga b'i la dɛ kanubaga caman yɛrɛ de b'i la e yɛrɛ ko mɔgɔ min ma dɔwɛrɛ kɛ lagosi kɔ mɔgɔ min ma dɔwɛrɛ kɛ mɔgɔ tɔɔrɔ kɔ o gɔnyɛbaga de ka ca o kanubaga de ka ca e kɔni b'a kalama bɛɛ n'i kanumɔgɔ don bɛɛ n'i diyaɲɛ fɛn don o tɛ tiɲɛ fɛn dɔw bɛ yen maa si t'a fɛ nka a ka di maa dɔw ye ouais parce que o y'i ɲɔgɔn ye commandant Maga ɲɔgɔn bon min ye commandant Maga ɲɔgɔn ye min tɛ commandant Maga ɲɔgɔn ye n b'aw bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ ye foli mɛn n b'aw bɛɛ lajɛlen fo ale bi ala k'an mɛn ɲɔgɔn ye la amen ala k'an bɛɛ yiriwa an ta kɔnɔ amen ale bi ala k'an bɛɛ lajɛlen ka laɲiniw sabati amen n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barika da ne kɔni bɛ yen n bɛ baara in na a ka di n ye ka yiriwa sira ma ka diɲɛ lamini a ka di n ye ale bi ka to aw ɲɛkɔrɔ k'aw ladi k'aw bilasira kanu kɔnɔna la ni min bɛ fɛ ka commandant Maga fɛnɛ numéro b'e bolo awɔ mais numéro dɔ k'a ɲɛ pour bisou n kan t'o ma k'i ye ka nɔngɔn bɔ di ma o tɛ sa wa senna de kɔni o fɔ cogo ye a bɛɛ filɛ dɛ a karamɔgɔ b'a bɛɛ kalama d'accord allez à la semaine prochaine merci action. Mana kola ne mito bomene na chabe se kola je peux témoigner elle pas baisser par la poro mo kune